Balimao anyokma très urgent. Balimao amboraka information fla de soro. Information follow. Ko garabali mume nyamana. Kutara kataka munumbuga sagaw nuga baunu fon fere kutara kulu be genka boa orola. Ka alsi d'aménagement. Oui, information follow. Information flana. Comme Mali ni Sénégal frontière la Diboli, Dugumbe ko Diboli. Kuye mado minani warbadi, wariba ani kununi fenunu. Kuye mado minenoi. Donc, ou information fla de be non. Donc, mena vidéo ere kalambe jambe vidéo la dia rapidement. Mali anga janga ni vidéo la dia. Voilà. Utara uye moko genga buga kuyoro la, kubina oro la ben, ubina installation ke tout ça là, uyo fen n'fo quoi. Uye moko genga bo garbal la. Ko parce que kuye ne information min keni soro, information fla. Ko gouvernement be fe ko ka yoro la ben, ko ka ke quartier ngana mai ka yoro nogolindu. Bon, uye information uye fenga folo o de be yoro chama yere la yere. Uye information fla na kuye jatike wale moko do de mine. Ko kumbe bara ko o tigi ka complice do kumbe yoro ina nyo fana information flamme bon quelles qu'en soient les deux informations na ma kolosi na e mogo courant tege be sena o kelengi beba do geleya be Mali fan bebi beba do geleya be Mali fan bebi beba do bon mogo be ka tout dahiri men ni yoro keleni mina autara ko lu genga boy na ma kolosi ma chaman bebi ou te barala ni jatike wale mogo nunu be ka wardi ma malien jeni chaman di ma ku recruter ku faruka ku saraka waru duma parce que waru bubulu asimbe ka nga warta ka duma o tasi changer nna to bu fana be ka war duma deme baka be binaka mogo ndeme ne be fambe asimi yere be ka wardi binaka mogo ma ka recrutement ke binaka mogo be ka war soro ni faransiye ore koso ndo ne do sigile ko binaka mogo yesu ko sulama de do abeta baga sulama ma kan de de franciga mogo de point final voilà donc c'est ça naye ninke ne ako kabe nungenga borona est-ce que ayo yoro do duma obise ka tout dahiri mengini oromna sugunun kura jinna ma joli kumbe barake sugunun kura la obeka barajura bon abeta tukuni mogo buga woro la tukuni abeta mu gringa mogo genga bo a woro la ne bolo ambe yoro mina bi ni aw nale fangala aw ka priorité folo kan ake femmi o ye ka jamana o kanani la kanali de jamana kono rapidement ali malien me dumuni ke kile kono chien kele o be chien fla aw ka recrutement ke aka surasu recruter aw ka marafa o di surasu ma kele yere di ka keche sataw ka sa balo taw ka balu mais anono sigi politique kele mana ko mogo blanyogo na kakina fo aw démocratiquement élève do abena taka ben ke ya fa che aw na ku ay mogo kela ka atete gana ka bo fangala parce que insécurité ko problème kumbala c'est vrai pour le woro kumbe ibe ka fana gana ko parce que insécurité bi aw nono soro aw nale o président fin gana o bef sarani aw yebi o bef sarani aw yebi. C'est la pire vérité. Aye président fin gain. Ko insécurité problème be wala ou bef sarani aw yebi. Bon voilà la réalité. Au président bef sarani aw yebi. Bon avec ata mogo munu genga boy. Ni chômage tiara abado mogo chama be do jatika wale ko ina kumina chama be war de surala. Jatika wale mogo be taka bianga dugu do kanka war mine ula. Oube dugula den do ke complice ko faruka tubabu bo war duma asimi yere fana bo war duma oube recrutement ke billahi e région mo ko chamambe nena do be nyogo ka america do yere wallahi nere do ma ko do be america ko ne ma ko segu ko ni asimi nunu ma mo ko nunu kele ko nu tora mali ko mali jeune be beta faruka geleya de be nanu ni geleya be jamana kono banditisme te ban
ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ jamana tɛ se ka basigi parce que gɛlɛya bɛ adamaden bila ka ko bɛɛ kɛ dɔw tɛ wari sɔrɔ binaka mɔgɔ bɛ na dɔrɔn ka marifa d'u ma ka wari d'u ma u bɛ don a la à cause de l'argent aw bɛ ka ko in ɲɛɲini cogo cogo Sulamo ka wajulu yɛlɛma dɛ Sulamo ka wajulu ma ɲi dɛ patati patata dɛ kamiti mɔgɔ bɛ taa u nɛgɛn dɛ a ye a fɔ tan dɛ kuranɛ de b'u bolo dɛ patati patata a bɛɛ nkalon a bɛ marifa ninnu ye marifa de ta ka n'an kɛlɛ a bɛ marifa de kɛ k'u kɛlɛ n'aw tɛ ka marifa tɛ k'u kɛlɛ a ka discours kolon den bɔ an da la ko an sɛgɛnna aw ka discours ninnu na a ka discours ninnu ye pour tɛrɛ nafa foyi t'a la bilen fo gɔtɔ an mɔgɔ foyi t'a ka discours ninnu na a bɛ ka mɔgɔw gɛngɛn a bɛ ka mɔgɔw bali ka baara kɛ kurantigɛ ye mɔgɔ caman bila chômage la na aw ko de ko aw bɛ taga yɔrɔw ci ka mɔgɔw gɛngɛn k'u b'u ka yɔrɔ la aw tɛ ka baara di mɔgɔw ma aw tɛ ka baara créer Mali kɔnɔ aw nana mun fana dilannen sɔrɔ aw tɛ poro ɲa aw tɛ poro ɲa ni min porola k'o d'aw ma o fana bɛ tila aw la aw bɛ ka taa yɔrɔ ka ɲi aw bɛ ka bɛɛ tiɲɛ Mali kɔnɔ bi aw bɛ taa ni mɔgɔw ninnu gɛn ka bɔ garabali la k'u gɛn ka b'u pilasiw la ka yɔrɔ ka mɔgɔw dégager ka bɔ yen u bɛna taa yɔrɔ jumɛn san ne ma fɔ n ka man ka kɛ dɛ aw kun ma to nin wagatinin ka tɛmɛ wallahi maliyɛn a ye taa Ben le Cerveau ka vidéo lajɛ Ben ka vidéo kɔrɔ a ye taa lajɛ a ye taa ne Segu Tunkara ka vidéo kɔrɔ lajɛ ninnu ye fanga ta don min na ala ɲɛ bɛ Ben ka nin kɛ la an ko Asimi Goyita a ye marifa ta dɛ aw nana minnu kɛlɛ bilayi n'a m'u kɛlɛ u laban u bɛna kɔlɔlɔ bi an ka jamana kan mais u ma lamɛn o Ben y'a fɔ Ben le Cerveau wallahi n bɛ hommage kɛ Ben le Cerveau Ben yɛrɛ ko hali n'an bɛɛ bɛ taa don VDPA la hali ni maliyɛn bɛɛ bɛ kɛ VDP ye wallahi aw nana ka na ni kɛlɛ nin de aw nana ni kɛlɛ kama a y'a kɛ ala kama aw ka marifa di hali ni maliyɛn bɛɛ bɛ o ka sɔrɔ mɔgɔ ninnu ma caya o ka sɔrɔ force tɛ binaka mɔgɔ ninnu na wallahi ne bɛ ka kuma mɛ ni ka kasi quoi u nana sigi manamana ko sunguru tɛgɛ jɛnɛya manamana ko la mɔgɔ kɔrɔ mɔgɔ bila ɲɔgɔn na ka jeunes bila ɲɔgɔn na ka bɛɛ kɔ don ɲɔgɔn na ka karamɔgɔ kun kari ɲɔgɔn na ka politiciens fara ka jeunesse fara ka association ci ka na ni sunguru baw ye ka na manamana ko la quoi no a y'an faga bi wallahi école ba fila de datugulen bɛ Mali kɔnɔ ka politiciens to yen école 800 de tun bɛ fɔ mais aw sɔrɔ sugu nalen aw fɛn bi a y'a bɛɛ tiɲɛ wallahi a ye fɛn bɛɛ tiɲɛ fɛn bɛ yen n'an bɛ se k'an jigi da k'a y'a bɛɛ tiɲɛ jamana in kɔnɔ vous avez tout gâté a y'a bɛɛ tiɲɛ voilà les conséquences a bɛɛ filɛ an ɲɛkɔrɔ mais ka kuma mɛ ni ka kasi wallahi mais ala ka tiɲɛ bange ni ne kɛ ne ka information ye a kan bɛn